Ambalma wani nyangma bikibaram bambolo kala sama o de ko fula jakulu bamba jamana kono ni o ye tabital pulaku ye ale ni dogono jakulu bambe ni o ye jina dogo ye olu kɔni bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko nin k'u bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na kɔni fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ fulaw ale ni dɔgɔnɔw ɲɔgɔn cɛ Mopti mara la ko o kɔni o bɛ se ka ban cogoya min na ni jɛkulu ninnu ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ kɔni ko fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ ni siya ninnu ɲɔgɔn cɛ Mopti mara la kɔni ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko maajugu dɔw de kɔni bɛ fɛ ko nin siya filaw kɔni ko u ka kari ɲɔgɔn na cogo min na kɔni ko bɛnbaliya ko kɔni u bɛ se ka sinsin ni yɔrɔ kɔfɔlen in na cogoya min na wa ninnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu b'a ɲini u balimaw bɛɛ fɛ cogo min na kɔni k'u kana bin nin fili in na ninnu jɛkulu fila ninnu y'a jira nin fɛnɛ bɛɛ kɔfɛ k'a fɔ kɔni ko donna nataw la ko olu bɛna maaw bila u ka maaw bila cogo min na u bɛ taa Koro ani Duwanza ni olu ye dugu fila ye fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ juguyalen bɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ cogo min na kɔni u bɛna yen maaw kɔni ka u ladɔnniya ko minnu bɛ yen wa ninnu yɛrɛ bɔlen kɔfɛ gouvernement fana y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye ko mɔgɔ minnu bɛna taa nin yɔrɔ in na ko olu kɔni bɛ se ka jɔ ni o wari ni u ka musaka tɔw bɛɛ ye wa min ye armée ye a y'a jira k'a fɔ kɔni ko don n'a nataw la ko min ye garidi 152 ko olu bɛna bila ka taa Mopti cogo min na hali bi ka lakana kɔni o sabati ni dugu in na ni tɛmɛnen kɔ bɔ an b'a jira la fana k'a fɔ kɔni ko Canada ni ale ye dugu ye ni ale bɛ Amérique continent kan ko olu fana bɛn'u ka finitigiw bila ka na an ka jamana kɔnɔ ONU ka kɛlɛbolo hokumu kɔnɔna na ko cogo min na kɔni ko lakana o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogoya min na wa ko o t'a bɛɛ k'u bɛna baarakɛminɛnw sɔrɔsiw ka baarakɛminɛn dɔw fana bila ka na ani min ye hélicoptère ni o ye pankuru ye ko o fana bɛna na u nɔfɛ cogo min na kɔni ko MINUSMA ni ale ye ONU ka kɛlɛbolo min bɛ an ka jamana kɔnɔ k'o ka baara bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna na cogoya min na ayiwa n balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ aw ka kulomajɔ la